nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ sansanki de jɛma Kayi mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ ka bin tɛnɛ décembre kalo tile 2 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tinzaouat Ten o fanfɛ yɔrɔw la jamana finitigiw ka wulikajɔ baara kɛra sababu ye kunun kari ka jadijɛkuluma maa camanba de ni bɔnɛ min kɛra n'u ka sanfɛ pankulun furu ye. Alfuseni Elaji VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou bɛna o kunnafoniw lase. Sénégal farafina jamanadenw minnu tun talen don diɲɛ kɛlɛban filanan na deuxième guerre mondiale min kɛra san 1944 min ɲɛnamayali bɛ ka kɛ n'a bɛ wele ko les tirailleurs de Sénégal. Amérique jamanatigi Joe Biden tun ye sariya dɔ sigi sen kan k'a tɛna a yɛrɛ wolodenkɛ n'o ye Hunter ye kokɔrɔma don min ɲangilen don ka bila bɔgɔ jeninen kan ka kɛ ni Amérique jamana sariya dɔw sɔsɔli ye maramafɛn yelen kɔfɛ a bolo ko ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'a bolo. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoniw la kumaba caman ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latumalenw kan Washington na ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. An bɛ kunnafoniw ta ka taa n'a ye jamana kɛɲɛkayanfan a n'a kɔrɔnfɛn fanfɛla la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tinzaouat Ten kunun kari jamana finitigiw faamaw ka wulikajɔ min kɛra larawulili senfɛ kɛra sababu ye ka jadijɛkuluma maa camanba de ni bɔnɛ ka fara u ka kulu ɲɛmɔgɔ dɔ kan min bɛ wele ko Fahad Al-Mahamoud. VOA Banbara ka kunnafoni lasela Alfuseni Elaji ka bɔ Tombouctou ale b'o kunnafoniw lase. Mali wolomasiri taabɔ ye gosili kura kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigi dɔ ka bɛnbɛn dɔ ma Tinzaouat Ten min bɛ Kidal mara kɔnɔna la ko kulu marifatigi ɲɛmɔgɔ dɔw tora nin gosini na i n'a fɔ Fahad Ag Al-Mahamoud n'ale jɔyɔrɔ tun ka bɔ a kulu kɔnɔna la. Kulu marifatigi minnu farala ɲɔgɔn kan n'u gosira u y'a yira ko Fahad nin tɔra gosini nin na. Waati tɛmɛnen na Fahad min kɔfɔlen a kun jɔyɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ plateforme kɔnɔna la min ye kulu marifatigiw jɛkulu ye minnu ni Mali bɛ ɲɔgɔn kan fɔ. A ye Gatia secrétaire général ya kɛ ka tɛmɛ. Gatia o ye jɛkulu ye min bɛ wele groupe d'autodéfense Touareg Imrad et alliés n'o ye kulu ye min bɛ faso Mali dɛmɛ. A bɛ san kelen bɔ sisan Mali wolomasiri taabɔw ka wilikajɔ senfɛ Fahad hakilina yɛlɛmana ka fara kulu marifatigiw kan minnu bɛ Mali kɛlɛ. Mɔgɔw k'a ye min na a ma ye tuguni o kɛra sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2024 o yeli senfɛ a yirala k'a fɔ ko kulu marifatigi ɲɛmɔgɔ caman ni ale kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Jateminɛkɛla caman y'a yira ko Fahad ka saya in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka kulu marifatigiw ka bɛnbɛnbɛn caman dan sira la. Tinzaouat Ten kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw tulo kɛrɛ bɔsigilen don ka kibaruya labanw makɔnɔ a yɔrɔ kɔfɔlen kan. Kabini Kidal kɔni segira Mali taya la kulu marifatigiw ye Tinzaouat Ten kɛ u ka dagayɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ Mali ni Algérie dancɛ la. Ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Duniya kɛlɛba filanan min bɛ wele ko deuxième guerre mondiale o waati la farafina gunkana den minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa Faransi jamana kumabɔ n'u bɛ wele ko les tirailleurs du Sénégal olu ka don min sigira sen kan ni u seginna ka na Sénégal jamana kɔnɔ kɛra décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 waati kunun kari décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 tun y'o san 80 ye o senfɛ bi Modibo Keita ale ye hakili jagabɔ ni tariku dɔnbagana ye Mali kɔnɔ ye a ka hakilinaw di ka hakili jagabɔ kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kan. Mariam Kuyate ka kuma baranin na VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Aw ɲɛ bɛ monument min na hakilijigiso don ka ɲɛsi farafina sɔrdasi minnu tun tagala ni ka taa Faransi kɛlɛsenw ka olu yɛrɛ kumabɔ deuxième guerre mondiale waati. Ni hakilijigiso in dilanna ni k'a bila olu maaw de tɔgɔ la min yɛrɛ kolonbo karila kabini san 2001 waati yaasa maaw hakili ka to nin cɛba ninnu na yaasa aw ni ne an ka se ka caman faamuya ni histoire in kan sabula a kɛla ni y'a san 80 ye bi an bɛna kuma di tariku dɔɔnikɛla dɔ ma n'o ye Modibo Keita ye a bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Ni jamana in bɛɛ tun coloniselen don n'est-ce pas Faransi fɛ an bɛɛ tun ka mara la n'o ye Soudan français Mali o ye Sénégal yɛrɛ ye ani n'est-ce pas Bénin a tun bɛ fɔ ma ko Dahomey
Burkina Faso a tun bɛ f'o ma ko Haute-Volta o jamana ninnu camanbaw hali Madagascar ninnu donc i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛcɛw de farala ɲɔgɔn kan ka taga Faransi dɛmɛ De Gaulle ye o baara de kɛ o min organisera o kɛlɛ nana kɛ en 1944 États-Unis yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ ka na ni minɛnw ye u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u taara Faransi libéré Faransi libérélen o y'a sɔrɔ Allemagne ye mɔgɔ caman minɛ an ka tirailleurs sénégalais ninnu caman minɛ Faransi yɛrɛ dugukolo kan yen nɔ donc Faransi libérélen o y'olu bɛɛ libéré u libérélen sisan nɔ u ko bon ko ko sisan an kɔni mago bɛ an ka wariw la parce que u kan ka sara ensuite indemnité dɔw kan ka d'u ma u y'u minɛ dɔw sara u ni tɔɔrɔla indemnité kan ka d'u ma normalement u ni Faransi kɛlɛkɛcɛw bɛɛ kan ka sanga ɲɔgɔn kelen na mais Faransi nana ka na besonkɔniya modèle dɔ de kɛ u la non seulement u ma wari d'u ma u y'u promesse ta u ye ko n'aw sera Caro ye n'aw sera Sénégal ko an bɛna fɛnw kɛ mais u nana n'u ye au lieu k'u ka fɛnw k'u ye u tilala ka massacre de kɛ ka taa u faga parce que u y'u ka fɛnw revendiquer mɔgɔ minnu fagara dɔw ko mɔgɔ dans un premier temps français yɛrɛ ka rapport la fɔlɔ ko mɔgɔ 35 k'o de sara après investigation ils ont vu que a guana u ko non ko mɔgɔ 70 don mais historiens ni wɛrɛw nana ka na découverte camanba kɛ il y en a qui sont allés jusqu'à plus de 190 personnes qui ont été tuées d'autres ont dit que k'a ka ca n'o bɛɛ donc o de ye massacre de Caro ye an ka dɔn k'a fɔ ni monument in jɔla Bamako a bɛ san caman bɔ bi hali n'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ a sigikun dɔn sifinaka caman de bɛ yen bi minnu t'a dɔn ni monument in sigira kun kelen pe min na Faransi ni Allemagne tun bɛ kɛlɛ la waati min na Faransi tun dɛsɛra u bɛ ɲini ka Faransi minɛ Africains y'u fara ɲɔgɔn kan k'a yira Faransi la aw de ye anw mara donc aw tɛ se ka minɛ anw ɲana farafinw wulila ka fara ɲɔgɔn kan Afrique bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u bɛ na yan n'u nana yan u bɛɛ bɔ ni yɔrɔ na o y'a sɔrɔ y'a ye kɛnɛ belebeleba de n'u nana yan u bɛɛ bɔ yan u bɛ taa terrain filɛ nin ye u bɛ dun terrain kɔnɔ u bɛ taa Sénégal. Il faudrait que an ka fara ɲɔgɔn kan de ka se ka o fɛn ninnu labɔ ka se k'a fɔ mɔgɔw ye ekɔlidenw ye nin fɛn ye nin de a kɔrɔ ye nin parce que pour que i ka se ka valeur don a la f'i ka fɛn dɔn ni e t'a dɔn i t'a histoire dɔn i bɛ valeur don a la cogo di. an ka dɔn k'a fɔ kabini colonisation waati farafina jamana fɛn o fɛn tun bɛ Faransi ka jɔnya kɔnɔna na o jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sen tun bɛ ni kɛlɛ in na ni ka taa Faransi yɛrɛ kumabɔ diɲɛ kɛlɛbaw senfɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ni fagaliba min kɛra Caro ye Sénégal jamana kan ka ɲɛsin farafina gunganadenw ma minnu tun talen don ka taa Faransi jamana kumabɔ ni o don ɲɛnamayali tun ye kunu décembre kalo tile fɔlɔ ye n'a kɛra san 80 ye Sénégal jamana kan walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn a tariku la hali bi Naman Jara ka bɔ Dakar ale fɛnɛ bɛ dɔ fɔ. Farafina soldats minnu taara Faransi dɛmɛ kɛlɛ la ka bɔ Allemagne bolo n'u ko tirailleurs sénégalais u nalen kɔfɛ Caro yi n'u ye u hakɛw ni niyɔrɔw ɲini Faransi fɛ nka a laban Faransi ye caman faga ni marifakisɛ ye décembre kalo tile fɔlɔ la san 1944 sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 waati la Caro yi kin kɔnɔ a san 80 sali senfɛ professeur Mamadou Diouf jɛkulu min sigira sen kan ɲɛnajɛ in labɛn kama o ɲɛma don ko mɔgɔ hakɛ minnu sara hali bi kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ bawo jate caman fɔra. le damadamani kɔfɛ ni maafa wale jugu nin kɔni kɛlen Faransi marabolo ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka nin wale in kɔni dogomaw la. jateminɛ kunnafoni fɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 35 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna u nin na o kɔfɛ Faransi marabolo ɲɛmɔgɔw bɔra ni sɛbɛnfura ye k'a yira k'a fɔ ko tirailleurs sénégalais maa 70 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u nin na dangarawale ni senfɛ o kɔfɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu kɔni yamaruyalen don ni daniya b'u kan u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ taa maa 300 fo maa 400 bɔɲɔgɔnko la. Awanja ye lakoliden ye Sénégali tirailleurs bonzon do de do. Hommage à ces martyrs que justice n'a point à. An bɛ tasibila kɛ minnu sara ni kiri ma kɛ u fagali koɲɔw kan ka tasibila kɛ ni sɔrdasiw ye minnu ka ɲumanya ma dɔn nka an jigi b'a kan kiri bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu ye dusukun bɛ suma
ala ka hinɛ nin kɛlɛkɛcɛw la. Dans le paradis éternel, vous, tirailleurs. Sénégali jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye y'a jira ko Faransi ye Sénégali tirailleurs ka fagaliw lakodɔn. La France vient de franchir un pas important dans la restauration de la vérité. Faransi filɛ nin ye ka sendaɲɛ belebele de kɛ walasa cogo min na tiɲɛ ka banki. O sera ka kɛ jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron sababuya la ale min ye bataki ci k'a dɔn k'a fɔ ko fagali belebele wale de kɛra cayɔrɔ ye diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ. N b'a fo o kosɔn wa o bɛna se k'a to tiɲɛ ka bangi ani farafinna sɔrɔdasi minnu fagara cayɔrɔ ye olu ka se ka hɔrɔnya. Dans le processus de réhabilitation de l'honneur et de la dignité des tirailleurs victimes. O kama Faransi ko kanko ministri Jean-Noël Barrot nana Emmanuel Macron nɔ la n'a yɛrɛ ka nali bɔra ma a y'a jira ko ni kiri ma kɛ tiɲɛ tɛ se ka dɔn Sénégali tirailleurs ka fagali koɲa kan. Il n'y a pas d'apaisement sans la ko tɛ se ka basigi ka sɔrɔ kiti ma tigɛ ko tɛ se ka basigi ka sɔrɔ tiɲɛ ma bangi o de la kabini san 2014 Faransi y'a ɲini ka a ko kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen kɔni di wa o kɛra o kɔfɛ Faransi tilala fana ka professeur Mamadou Diouf ale ka maaw ani n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kunbɛn cogo min na u ka se k'u ka ɲininiw kɛ ni Faransi sɔnna ma k'a fɔ ko fagali wale jugu de kɛra yan Faransi y'o kɛ fɔlɔ a yɛrɛ de kosɔn sabula a tɛ sɔn a tɔgɔ o ka tegun kojugu wale dɔ la diɲɛ kɔnɔna la. Sénégali tirailleurs ka nin san 80 ɲɛnajɛ in na jamana kuntigi 4 nana kɛnɛ in kan Mauritanie, Comores, Gambie ani Guinée-Bissau jamana kuntigiw. Ɲɛnajɛ in senfɛ Sénégali jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye ko Sénégali tirailleurs tɔgɔla ɲɛnajɛ in bɛ kɛ san o san wa k'u ka tarikuw bɛna kalan lakɔlisow la fana. Sénégali dɔnkilidala min tɔgɔ DJ Awadi fana kɛnɛ in kan ye tasibila kɛ Sénégali tirailleurs ye. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. An bɛ taa Laginɛ jamana kan kunu kari farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔ la Zerekure mara la kasara belebele o sera u ka jamanadenw ma min kɛra u ka club fila kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala kunnafoni labanw kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 6 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna ni kasara in senfɛ o senfɛ VOA Bambara ye wele bila Sulemani Kɔnde ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Zerekure a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Kɔnde i n'u la Enula folita kadal bela de nima. Ayiwa kasara min ni a kunnafoniw lasera diɲɛ fan bɛɛ kunu ni a kɛra sababu ye an ka kunnafoni labanw kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 50 ani 6 ɲɔgɔn olu de fagara senfɛ Idrissa fɔla an ye mun de kɛra ni ɲɛnajɛ in senfɛ kunu ni ɲɛnajɛ ni a tun ka man ka kɛ ɲaɲa ni tariba le di kɔnɔ ka bɛn an nana lihala mɛna deni ma sɔrɔ o nana yira k'a fɔ ko a tɛmɛna bolomaran fan fɛ ba ni kama filɛ a ye balontan ta kasi senna balontan mɛ o di a tɔla ni jamana masakɛ la n'a ye général Mamadi Doumbouya di président de la transition o ndolantan final lettre kunun di final mɛ o di ni nara a ma filɛ k'a fɔ ko Zerekore so kɔnɔla a organiser yɔrɔ min na o ni labe o lettre ba n'a di kama ko tournoi national o le kɔni na wuli ni jamana masakɛ tɔɔrɔ o final mɛ labe ani Zerekore équipe tema ale nara ole dandamna kunu la Guinée ministry mofla tayno ani à la délégation onal koblalu men bora jamana kabela kana jamana masasula kana Zerekure ni kama fla oroko ministre Félix Lama na ministre de l'agriculture et de l'élevage ani ministre Kiamou Bogola Haba no woye ministre des sports di mai kama fla aluka no lantandamna finalement damna justement bela de no alka aha wara miniti bisi ani jate kono kisa kumba dono ka ira ka foko Zerekore arbitre mentre ninko kono kuna ale nara carton ale nara penalty le si la beku
penalty sini labe ku o ma ben labe jureluma alunara kanaka arbitre basi ay ko kaluya akul masabarila na masabarila nya suade nika ay tura oro kabala fili damnara ka bon terrain kono anako ka moli kabala fili men koni uributu fanama ben moluma tesviluma menin traino ko ka janton doke ka mol lakanda ana albulo fe nin koni no lantan kama kono ba al keoro ka frutu mumbara la jense na di fama ko gaz lacrymogène butu molum ka silan ka wuli nya bela de ni koni kam ba ni kan ni no lantan kama koni mafle a fani ni tre ka damasra ba la nya bela de ni kam e plasi ret nte mol bolo mol tumra do han terrain koni krefe ali arbitre touchement tratamana avec nte sila sorana butu mol bolo mol wara bolo ko juyama butu aluka gaz la fili mol nyami na nyono ka mol panique ka mol basi doliye bola tribune centre kala di ka ira kala fana ko akeni no lantan kama nan kono ale terrain di menye en construction ala lora kabini sangwa fla kono la na 2009 di ani ka euro ka foko motun kasia ko juya wa hamo watani ko men ke terrain kono molla jatimina do molu la basi ni nyon kawliro sura police la mamiri men fnatra ino wul fana na kale dala o ma se bola ma sa ko sela ka dabla ka damina molmo dame mina ni molma o butu ni rama flen ka foko molu trayele la nyon kane ka jinyon ko fa ni fankatimen na ulu nara bono aluniro niro no ba ni ko tamniro nyame ka molu nara sayama suro nyame ka anyara ambulance di ka molu tak wadi laptani koloni sera ni tu sera zere kore laptani hôpital régional morgla molu koni sule lantre nya bela de ni ko idi nya la wa hanya se adana wati menam sule lani couloir kono anya bela de ni ka Aiwa, Monsieur Konde, ni wati na idisa folanyi mojuli ni baratwala alka kunafuni juma soroka ani fene jamana nyamol kamufo malabana. Jamana nyamolu nara ira ka foko mobile ni ani mo woro le na saya masoro kono ka ira ka foko molu menu koni fana tren ko iro do menu fana koni nara la crosilike wala ma menu ka sansi suron ka do la tani kono ulu ka ira ka ko akasia wodi sigama fla wala ma sigama sabajati an koni tena sila ira kala ka foko an ka molu konta ambulula kono an ka sulani molu koni menu treseria di ulu kan ko atise dana mobile ni woro ma jamana nyamolu koni kan ko bilo ni woro wala la tekla ono zere kure si fadi même fana kono no biwati nina so ma fani boutique beda fermeni molu te lo ma bonya susuka molu koni jimi kayela la ko wakairol mafle o sa men ken bake adise bola o kala manyameka men na ke molu sula sudi ma aluma fana sulu diger wati la sulu credit la kono komena aluka yira ka foko sudi bralalo ba ministre nadna ke premier ministre de la Guinée premier ministre ani ministre secrétaire général à la présidence Amara Kamara ani Baouri ou bra senama zere kure antenno alu bra se église la alu bra se mosquée la kono aluma kuna flenjonjondi men na ke alula sena bolu kunya de kono yenyala do adayira ka foko anani kabe mentamini kunu karilo na zere kure no lantan kamambaro Nindiaranye nintunye Suleiman Konde aleka lasili ye kunafuni sensanadu kabo zire kuri kastemeni kunafunu ye amenadu jamukanta kuflana hukum kono okoson amba ngine aufe aukatu anga jabarani so ani radio finyasra au kambe Ni viwa bambara WhatsApp la WhatsApp kunafuni fusi kana foiko okano konkojuko ika WhatsApp konna la ibeta statut la jeorola ye iba sebe VOA Bambara ibanga chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔn ko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Guinée ani Burkina Faso bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma Je dissous l'Assemblée nationale. o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de be is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ko kura VOA Bambara ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ sisan an bɛ na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan George Atino ale bɛna o lase
Georges Inula. Inula Mariam an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen la a b'a dɔn États-Unis kunnafoni kɔni kan an b'a daminɛ ni jamana ɲɛma Joe Biden ye ale mun ye yafa kɛ a dencɛ Hunter Biden ma o mun tun kan ka ɲangi kitiso fɛ ka kɛɲɛ ni walew ye minnu bɛ tali kɛ marifa kɔni matarafali sariya ani foroba salen sariya ko kan ka sɔrɔ États-Unis ɲɛma ale yɛrɛ mun kan ka fanga bila a tɛ mɛn ale tun delila k'a fɔ ko ale tɛna yafa kɛ a dencɛ ma nka a tilala ka yɛlɛma don o la Kadiatu Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Joe Biden ye yafa jalakiliw kɛ a denkɛ Hunter Biden ye k'a sɔrɔ a tun ye laseliw kɛ ka tɛmɛ k'a tɛna o kɛ. O taabolo bɛna kɛ sababu ye ka Biden ka lagare kisi kasola don ma ne ɲangili kɛra binfɛn ye a kan foroba jalakiliw kiiriw senfɛ minnu bɛ a kan ka kɛɲɛ ni maramafɛnjugu maraliw ani foroba hakɛ sariya sɔsɔw ye. Biden tɛ l'Amérique jamanakuntigi fɔlɔ ye min ye a ka yafaw fangaw bila a masurumamɔgɔ dɔw ka nafaw kama. Biden ka nin girinka dalakan yɛlɛma ninnu kɛra balinakobaw ye sabila mɔgɔ de don min danatigɛlen kun don ka sariya hakɛw lakɛɲɛliw kɛ. A yafa bolo bɛ Hunter Biden lakana ka bɔ jalakili fila ɲangiliw ma Delaware ani Californie nka fɛnɛ a bɛna kɛ sababu ye ka kojugu wɛrɛw a ye minnu kɛ l'Amérique jamana kan ka bɔ janvier kalo tile fɔlɔ la san 2014 na ka taa se fo décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 ma. Ayiwa ka taa kɛlɛbaw la fo ka taga se kitikow ma kunnafonidilaw olu ka hakɛw kɔni lafasali o bɛ gɛlɛya la diɲɛ kɔnɔna la waasa k'o hakɛw lafasa jɔnjɔn dɔ bɛ di kunnafonidilaw ma u ka baarakɛlenw kosɔn o de senfɛ kunnafonidila 4 ɲɔgɔn olu ye jɔnjɔn sɔrɔ o kɛra New York wa o lajɛ bɛ kɛ san o san siɲɛ kelen. Liam Scott VOA ka lasigiden ale tun bɛ o kɛnɛ kan o laseli mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. Ka damina farajila ka taa Gaza, Guatemala, Niger fo New York kunnafondila 4 de ye jɔnjɔnw sɔrɔ nin ɲɛnajɛ in senfɛ kunnafondi kan u ka cɛsiriw kosɔn kunnafondi taabolo kɔnɔ ani kunnafondilaw ka hɔrɔnya sabatili la n'an ko liberté de la presse. That's something that we see increasingly. An b'a ye don o don diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya min bɛ kunnafondilaw kan u ka baaraw hokumu kɔnɔ. Kunnafondilaw dɔ bilara kaso la bawo u ye tiɲɛ fɔ marabagaw ye. Minnu ye jɔnjɔnw sɔrɔ a sɔrɔla u ka kunnafondi de la seko ni dɔnko kan yuruguyurugu jamanaw kɔnɔ kɛlɛ minnu bɛ senna diɲɛ kɔnɔ ani lamini kan nka hakilina kelen de b'u bɛɛ la ka ɲasi kasara minnu bɛ kunnafondilaw sɔrɔ u ka baaraw hokumu kɔnɔ. Jɛkulu min sigira sen kan kunnafondilaw ka lakanako kan Jody Ginsberg y'a ɲɛmɔgɔ dɔ ye. ɲɛma dɔ fana jɛkulu min bɛ nin ɲɛnajɛ in sigi sen kan san o san kunnafondilaw kama. I want to share the honor of this award. Nin jɔnjɔn in ye ne ni n ka baarakɛ ɲɔgɔnw de ta ye Radio Free Europe la n'u bɛ kaso la kalon kan k'u ye sariya sɔsɔ u ka kunnafondi kɔnɔ. Salon kunnafondila min tɔgɔ Alsiu Kurmasheva u bagarama ka minɛ kaso la Russie a tun bɛ ɲini ka san 15 kɛ kaso la. Madame Kurmasheva bɛ baara kɛ Radio Free Europe la a labana ka bila utu kalo tɛmɛnɛ u kelen ka kasoladenw dɔ fale u ni kasoladenw wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O la Madame Kurmasheva ye jɔnjɔn sɔrɔ. A ka kumaw kɔnɔ a y'a jira ko halisa kunnafondilaw caman bɛ kaso la diɲɛ kɔnɔ n'u minɛna u ka baaraw hokumu kɔnɔ n'a man kan. Donc déjà en partant c'est un prix pour la liberté de presse. Nin ye kunnafondilaw ka hɔrɔnya jɔnjɔn de ye wa nin jɔnjɔn in sababu la an bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa kunnafondilaw ka hɔrɔnya ka bɔ a sira fɛ. Kunnafondilaw minnu ye jɔnjɔnw sɔrɔ u bɛɛ ma se ka na New York. Palestine kunnafondila min tɔgɔ Shuruk al-Ela bɛ Gaza a ma se ka na. Kunnafondiso min tɔgɔ N Media o ɲɛmɔgɔ don. Nin kunnafondiso sigira sen kan a cɛ de fɛ. Al-Ela kɛra a ɲɛmɔgɔ ye tuma min a cɛ sara Israel ni Hamas ka kɛlɛ in kosɔn. Wa kɛlɛ kɛra sababu ye diɲɛ kɔnɔ kunnafondilaw caman sara kunnafondilaw ka lakana jɛkulu ka fɔ la n'a tɔgɔ Comité pour la protection des journalistes. Not only has it been impossible for international jamana wɛrɛw kunnafondilaw tɛ se ka dɔn Gaza kunnafondilaw minnu bɛ Gaza olu fana tɛ se ka bɔ. An bɛ waati min baara caman de bɛ ka kunnafondilaw makɔnɔ diɲɛ kɔnɔ o kama ɲɛnajɛw ka kɛ kunnafondilaw ka hɔrɔnya kan i n'a fɔ Gala de la liberté de la presse o bɛna kɛ sababu ye ka kunnafondilaw ladiya bawo u b'u nin de di walasa ka kunnafoniw di jamanadenw ma. Mariam Traoré ni kunnafoni ye o de tun bɛ an bolokɔrɔ États-Unis kun kan. An ka foli bɛ Georges Atino
An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw hukumu kɔnɔ ko Joliba AC club bɛ k'a ka dolantan kɔmasegi baaraw labɛn. Saka Traoré, VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ. Degili don Joliba Athletic Club sɛnɛntɔlɔntɔnnaw bolo n'i b'a dɔn ko a caman siɲɛ fɔlɔ don ka ligi ɲɔgɔndanw tan jango a phase de groupe Haruna Vieux Diallo Joliba senkɔrɔbalodubaw ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ka hakili lajigi ko tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 6 san 2024 ligi phase de groupe tile fɔlɔ kɛnɛ kan Espérance Sportive Tunis FC sɔrɔ celu 4 Joliba kan kanankolo o de la labɛnniw bɛ senna Joliba fan fɛ ka tile 2nan makɔnɔ kari nata décembre kalo tile 8 Égypte Pyramide FC ɲɛkɔrɔ Bamako yan Haruna Vieux Diallo. On a bien qu'à dimanche vraiment nous FC Pyramide Koumbedi qui sera un match très difficile, un match vraiment à haut niveau. Donc il faudrait tout simplement que le deuxième homme joue son rôle. C'est qui est sûr, nous serons présents et nous allons travailler dans ce sens-là. Surtout fair play, surtout le fair play. Fair play est moyen parce que tout simplement vous savez que la Ligue des Champions ça ne pardonne pas. Donc on est verser on ferait en sorte tout simplement que sécurité là puisque al ni marque wara mogom ga dokla ou be casquette là ou be samara là ni verser enfant donc au congo des équipements en même ni soit le fédéral nous sommes là dans la cour des grands et nous voulons être grands. Pas grand parce que pas le nom, parce que le Joliba est un grand nom du football africain déjà. Modibo Koulibaly, Joliba secrétaire général Koumana, Espérance Sportive Tunisini, Joliba Kanyoudakan, Anifana Ahaklina, Joliba ni Égypte Pyramide FC Kanyoudakan, Karinata. Depuis tirage marqué, on a donc à Fokabe Galéa, parce que moi, nous qualifiera vraiment équipe Bélé Baoudi. Et un match qui en fait. À jurer moi au donne certes, mais il faut se dire que vraiment un match qui va gagner quoi ça va démissionner boulot parce que n'y a déjà terminé démissionner fait benina démissionner quel tout la mine de la jouer devant 5000 personnes parce que démissionner nous ben na Joliba la tout na ballon tan na wasro ballon de temps terrain structuré les nunca or terrain to nous n'y a déjà terminé spectateurs tchale mbatte te 200 300 personnes or où t'allais en fait il y avait 35 000 personnes nous me couler la neni et jolé nous on crée avec commenter nous donc c'est très important le 12e homme a joué son rôle Nene Bakoumbe ensuite qu'à inexpérience il faut quand je pense que vraiment c'était un peu trop pour les jeunes mais ça n'explique pas tout parce que Balontan 11 de dos donc à leur décharge ils fort mais il faut reconnaître aussi que on a manqué beaucoup de chance parce que le bif fin donc on y a déjà terminé ou profitant à erreur ou défendront capitaux donc ça veut dire que le coup est jouable donc il y a non il faudrait qu'on a rattrapé 600 et je le dis en équipe majeure n'est bolo au Forlé noni Espérance de Tunis et ça il y a même pas de doute Pyramide ka une Espérance qui attaque donc c'est un match très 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 difficile à mener au Koso vraiment il faut que mobilisation a que total dit pour que Kadem se nous soutenir Mali Tchebo Ligue phase de groupe Kenekan Joliba Acedo VOA Bamara Torola Bamako Siaka Traoré Kala Selido An balimaw an b'a lase aw ma k'a fɔ Mali yiriba dɔ binna professeur Isan Ndiaye min lakodɔnnen don ni a ka kalanfaya ye ka Mali sanfɛ kalanso olu ka ɲɛta baaraw sabati ka fara kalandenw kalanni kan ka fara u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan politiki tɔn ɲɛmɔgɔ don Mali jamana kɔnɔna la ni makofalen banna novembre kalo tile 30 Faransi jamana faaba kɔnɔ parikaw fɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ n'o sigi ni kunnafoni di ye min bɛ tali kɛ a ka suturali don kan ani maa min yɛrɛ tun don a n'a ka baara nafa a ye min kɛ VOA Bambara u ka baaraw yɛrɛ ɲɛta taasiraw fɛ nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan
o la fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula ninnu na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9